Ni ye furancɛrɔ fanga san 5 de Mali jamana kɔnɔna la yan nɔ. A san 5 in kɔnɔna na Général d'armée Assimi Goïta a n'a ka gouvernement baaraba minnu sera ka kɛ u fɛ olu de walawalali kɛnɛw sigilen filɛ nin ye kunu ni o ye alamisa ye utu kalo tile 6 san 2026 minisiri ɲɛma dagayɔrɔ la ni o ye primature ye ni ne ye bibakuruba kunnafoni wɛrɛ bɛna sɔrɔ ka fara min kan ni o kɔnɔkumaw walawala aw ye sɔɔni aw dangana. K'aw fo ka barikada ka waliɲuman dɔn an balima Sherifila Jabarani filɛbɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an b'a fɔ n ka bisimila ka Jabarani so mandi kɔrɔ ni aw ka bamanankan kunnafoni olu kɛnɛ o dayɛlɛlen ye i n'a fɔ an y'aw tulo lasɔn bakuruba kunnafoni ale kɔnɔna na cogoya min na sisan ni y'a san 5 ye Général d'armée Assimi Goïta ale bɛ fanga la Mali jamana kɔnɔna na wa a bɛ ka baarabaw de kɛ yaasa ka se ka ɲɛda kura di Mali jamana ma ni o ye Mali kura taasira ye ni baara camanw ye i n'a fɔ yɛlɛma doni jamana fanga bondaw olu baarakɛcogow la ni refondation institutionnelle ye o kɔfɛ fo ka taa se min bɛ tali kɛ an ka jamana ka yɛrɛ ta o sinsini na an k'o ma souveraineté nationale ani fana ka se ka baarakɛ ɲɔgɔnya o cari an ka Mali jamana ani jamana caman ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se fana an ka sɔrasiw olu bɛ ka san sɔrɔ don o don juguw kan i n'a fɔ a laɲininen no cogoya min na ko ni ye nin bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko furancɛrɔ fanga ka ni san 5 fɔlɔ in kɔnɔna na nimisi wasaw o bɛ ka sɔrɔ baara kɛtaw olu la yaasa an ka jɛ ka faamuya sɔrɔ nin baara ninnu walawalali cogo la san 5 in kɔnɔna na a latigɛra cogo min na an ka jɛ ka Amadu Kamara ale ni Ibrahim Kulubali olu ka sɔrɔlenw ɲamada. Juin kalo tile 7 san 2021 Général d'armée Assimi Goïta ye fanga ta Mali jamana kɔnɔ k'a b'o don na kana bila an bɛ don min ko bi baarabaw caman kɛra hakilina kuraw taara yɛlɛmaw caman kɛra. N ka jamana ɲɛmɔgɔ ka san 5 ala barikala o dafara juin kalo tɛmɛlen le 7 donc au clé 7 lan parce que an bɛɛ miiri b'a la k'a fɔ juin kalo tile 7 san 2021 a ye investiture kɛ donc san 5 tɛmɛlen a yɛrɛ ka hakilina kɔnɔna la ka kan o y'a ka laɲini ye kuma bɛɛ et que ni baara dira ma ka segin k'a fɔ maliyɛnw ye mun kɛra baara kɔnɔna la parce que baara bɛɛ kɔnɔna la taaɲɛ b'a la gɛlɛya b'a la mais a ka kan gɛlɛya minnu fana b'a la k'a fɔ mun nana ni gɛlɛya ye ni taaɲɛ mun kɛra an bɛ yɔrɔ min na ni baara tɔ ala barika la baara tɔ fana ye mun ye donc n y'a fɔ cogo min na kuma bɛɛ jamana ɲɛmɔgɔw b'a fɔ fanga kelen bɛ jɛgɛ la o ji ye mais an bɛ camancɛ fanga kɔnɔna la je crois que fanga min bɛ autorité la fanga min b'ale yɛrɛ la fanga min bɛ gouvernement na fanga min bɛ institution na o ye population ka accompagnement ye donc vraiment an bɛ population fo dante foli min na jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la. San 5 in kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔ Général d'armée Assimi Goïta a ka baaraba kɛlenw na dɔw ɲɛsina Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya n'an b'a wele ko souveraineté o sabatili ma o ni lakanako n'o kɛra ka minɛnw caman ɲini ka di an ka golomasiri tabaw ma. Tɛmɛlen kɔ ni san 5 kɔnɔna la sanni n ka bi wele cɛ an bɛɛ miiri bɛ k'a fɔ ko don tɛmɛlen ministres ye population rencontrée et que baara mun kalifar'u la ni san 5 kɔnɔna la u ka département kɔnɔna la baara mun kɛra u ka secteur kɔnɔna la je crois k'u da donn'o bɛɛ la mais n tɛna se ka don détail la mais bakuruba la an b'o kɛnɛ de kan bi vraiment ka kuma kuncɛ kuma don ani jigisi kuma minnu bɛ a kɔnɔna la k'o fɔ jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la mais hali bi k'aw ka dɛmɛ n'aw ka dɔw ɲini parce que baara mun kalifalen b'a la ni baara mun kalifalen bɛ an yɛrɛ la k'ale dɛmɛ an ala ka a tafanga ala ka tɔgɔ ɲuman ala k'o d'an ma. Ka fara olu kan yɛlɛma donna Mali dugujukɔrɔ nafolo labaarali ko ni ka kɛ ni sariya kisɛ dɔw tali ye min b'a to Mali dugujukɔrɔ nafolo a ka kɛ malidenw ta ye code minier n'a ɲɔgɔnnaw b'o la. Bilan kɔni bilan y'a yɛrɛ fo an bɛ ala fo ka allié Akira fo ka président de la transition fo ka maliyɛnw bɛɛ fo parce que ni y'a ye président ye engagement ta dalim baka aka population aka peuple de ma bon donc peuple sonna président ye layidu ta aye layidu timɛ on peut dire que bɛɛ tɛ se ka kɛ san 5 kɔnɔ mais an bɛ se ka fɔ min kɛra san 5 kɔnɔ an b'a fɔ ka wali ɲuman dɔn halisa maliyɛnw ka ɲɔgɔn minɛ. An ye nin baara fɛn fɛn kɛ ala barikala baara fanba quoique an comptera an yɛrɛ kan k'a fɔ ko wari bɛ bɔ dugu wɛrɛ la ou bien fan wɛrɛ ka n'an dɛmɛ vraiment an yɛrɛ de ka musaka nin baara fanba kɛ donc vraiment ka kan
an ka jamanadenw fo hali bi u ka cɛsiri la mais bɔra min don n y'a fɔ a ma nɔgɔn n b'a daminɛ ni kuranko ye kuranko daminɛ gɛlɛya min tun b'a la n'anw ko k'an bɛ je crois que jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ kuma bɛɛ ko kuma bɛɛ tɛ se ka fɔ parce que kuma dɔw bɛ yen n'i ko k'i b'a fɔ jamanadenw a bɛ na ni funteni ou bien furukufuruku yɛrɛ jamana kɔnɔna la n'i ko k'i bɛ kuranko ɲɛnabɔ a tɛ taa cogo si la f'i ka musaka dɔw don a la musaka sɔrɔli o yɛrɛ ye ko dɔ ye fɔlɔ n'i ye musaka sɔrɔ ani ka baara kuran yɛrɛ bɛ di cogo min na ka se k'o falen mun b'a to an bɛ bɔ pétrole ko la ka na centrale ko la an y'a daminɛ fɔlɔ musaka ɲini n'i ko k'i b'o baara kɛ i bɛ taa sɔrɔ cɛ da caman bɛ tugun donc o tuguni kɔ o bɛɛ faamuyara donc o de la vraiment o de miirina kɔnɔna la an fɔ il va falloir que an ka musaka dɔw ɲini mun b'a to baara fɛn bɛ se ka kɛ kuranko la i m'an ka kɔntan yɛrɛ kan donc o de nana ni mɔgɔ bɛ mun le ko 20-20 mais an b'a dɔn fana ko gɛlɛya tun b'a kɔfɛ ka na bon an tɛmɛr'o la k'a kɛra bɛɛ ɲɛna n ma dogo mɔgɔ si la u nana b'o la maintenant cɛ wari sɔrɔlen komi o da tɛ se ka tugun bilen donc fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka tigɛ komi an ka kuran fanba bɛ bɔ cɛ pétrole la donc camion minnu bɛ na ni pétrole ye maintenant camion ka taa kɛli daminɛra donc o bɛ mun yira k'a fɔ c'est que mɔgɔ miiri la k'a fɔ problème dɔ bɛ yen a bɛ kɛ mɔgɔ ɲɛna ko yiriwa problème ninnu mais i bɛ taa sɔrɔ a jukɔrɔ soit terrorisme b'a la ou bien tension géopolitique b'a la mais o bɛɛ ye pour que an ka jamana ye cɛ sira mun ta n'o y'an ka kan yɛrɛ ye vraiment k'a sɔrɔ mɔgɔ ka pression t'an kan o kana se ka sabati population ni an ka centre de gravité an bɛ baara min na k'a fɔ ko an kelen bɛ se ala ko tiɲɛ an kelen tɛ se a tɛ taa cɛsiri kɔ a tɛ taa muɲu kɔ tɔɔrɔ min b'aw kan a ma dogo mɔgɔ si la je crois que cɛ su ni tile gouvernement fana cɛsiri ninnu vraiment pour que tɔɔrɔ min b'an ka jamanadenw kan o tɔɔrɔ ka se ka ban an ka laɲini ye mun ye malikura ko fan fɛ ani assise nationale de la refondation ko fan fɛ vraiment ka se ka o don ba la an ka jamana ka k'an ta ye an tɛ mɔgɔ kɔ an tɛ mɔgɔ ɲinina je crois que vraiment an bɛ an ka hakɛ de ɲinina hakɛ yɛrɛ fɔlɔ an ka kan yɛrɛ ye an ka kan yɛrɛ mais a ka kan vraiment an ka maliyɛn bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ parce que n'o tɛ n y'a fɔ cogo min na aw tɛ jamana sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ ko yiriwa sabatilen bɛ jamana min na ko jamanadenw fara-faralen don donc vraiment a ka kan an b'a fɔ cogo min na an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an bɛ dugawu kɛ vraiment bi ala ka jamana basigi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni san 5 in a kɛra wagati ye Mali jamana kɔnɔ yɛlɛmabaw hakilina kuraw ani sariya gɛlɛnw caman tali min la ɲinina Général d'armée Assimi Goïta n'a ka gouvernement fɛ n'a bi kɛ sababu ye ka Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya a n'a kunkilennaw olu sabatili ko ɲuman ko fɔ min la ɲinina malidenw fɛ sigiliba minnu kɛra Mali jamana kɔnɔ n'an b'a wele ko Assise nationale de la refondation san 5 in kɔnɔna na kobaw caman kɛra ka ɲɛsin Mali ka ɲɛta a n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sabatili ma. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana ali kɔnɔna na fɛn min bɛ tali kɛ dɔgɔnɔmusow la minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Côte d'Ivoire jamana ma ni silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru u tɔndenw jolenw fana don Côte d'Ivoire jamana ale kan olu y'a kanu ka se ka taa sigiba kɛ ni silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye Mali silamɛw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali alsilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fa n'an karamɔgɔ Seyidi Cherif Ousmane Madani Haidara la a ka Côte d'Ivoire jamana taama u senfɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sigi in kɔnɔ kumabaw tun bɛ tali kɛ min na o de ye ka se ka na u ka kanu an'u ka layidu kɔn olu kurakuraya ka ɲɛsin a Seyidi Cherif Ousmane Madani Haidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ ka se ka duwawu k'a ye ani ka laban ka duwawu ɲini a fɛ yaasa laɲiniw olu ka se ka kɛ sabati fɛnw ye Cherif la Jabaraniso tɔgɔya la Lutu Sidibe ale ka jaw do kumakanw olu bɛ lase aw ma Kafinɛ Bacili fɛ ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ n'u mana u ɲɛ d'a kan ka filɛ ni kanu filɛlila an ye k'a tanu nisɔndiya ni munyamunya ni farifoni kɔnɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fa n'an karamɔgɔ a Seyidi Cherif Ousmane Madani Haidara a ye dɔgɔnɔmusow bisimila minnu bɛ Jamiyatu Ansar kɔnɔ ni Ala y'u sigiyɔrɔ bɛn Côte d'Ivoire jamana ma olu de y'a kanu ko karamɔgɔ Haidara ti don ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ n'u mana u ɲɛ d'a kan ka filɛ ni kanu filɛlila an ye k'a tanu
dɔgɔnɔmuso ninnu k'u sen bɔ u kɔnɔ kɔrɔ ka na alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ziyara ni kun b'a la o de ye ka na kanu sɛbɛntiya ka segin k'u ka layiduw kurakuraya u ninkun na ani nafolo la fɔɔ ka taa se u ka don laban don ma. Tɔgɔ Togo Fatumata. An nakun tɛ foyi ye ni barika ɲini ni duwawu ɲini tɛ. Donc an nana sirifu barika ɲini ka karamɔgɔ barika ɲini ani duwawu. Donc min ye an ɲɛmɔgɔ Kɛjɛ Samaka ye. An b'a ale fana fo ka barikada. Ni ka wulada na ni ka dɔgɔnɔmuso ye yan. Mɔgɔ dɔ le y'a sababu ye. Yani i b'a fɔ jɔn kunna de a fɔ sababu ɲuman. Min ye Alhaji Abdulmaliki Cɛsure. An b'a ale fo ka barikada ka waleɲuman dɔn. Ni ka dɔgɔnɔmuso ye ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ diinɛ kɔnɔ amisariya kɔnɔ a sababu ye Alhaji Imam Maliki Cɛsure ye. An kun bɛ an ka baya kɛ a mɛnna mais an kun ma sirifu faamu an kun ma tɔnni faamu sirifu dɛmɛ cogo min na an kun t'a lɔ ale de k'an bolo sama k'an bolo di sirifu ma ko sirifu bɛ dɛmɛ nin cogo la i bɛ sirifu barika ɲini i b'o barika sɔrɔ ale de y'a sababu ye donc an bɛ ale le fo ka barikada ka waleɲuman dɔn donc an bɛ nabagaw bɛɛ lajɛlen fo o sera kan an y'a ɲɛmɔgɔba wele jaabi wulada nin na an nisɔndiyala an fari fonina an wasala donc an b'o bɛɛ lajɛlen fo o bɛɛ lajɛlen folen kɔfɛ an b'an ye jɔyɔrɔ fo min y'a se di Serifu Usumani Madani Hayidara ba Sande ni ba Madani den an b'a fo dante foli min na Serifu cɛ an bɛ dugawu k'a ye Ala ka si kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'o d'a ma si min kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'o d'a ma Ala k'a kisi jugu tɔɔrɔ ma an b'a kalifa Ala ma Ala min tɛ kalifa cɛ ani a denbaya Ala k'a kɔrɔsi Ala k'a kanda an bɛ dugawu k'o ye ka tila ka dugawu ɲini o fɛ a ye duwawu min kɛ Ala k'a jaabi dɔgɔnɔden bɛɛ lajɛlen ye Ala k'a miliyari di Ala k'a haminako nɔgɔya haminako dɔgɔnin ni a bangani kama bɛ karamɔgɔ ni a bɔnna la olu kama Ala k'a ya hami bɛɛ lajɛlen wuli n'a n'a somɔgɔw bonya kama. Yin kɔnɔ waleɲuman dɔn foli ni bonyamasegin ni seereyali kan ɲuman olu ma kɔtigɛ ba Madani den ni Basitan Tarawele den kan dɔgɔnɔmusow ma tɔto kuma la ni Muhamadu Mustafa nana danfɛn bɛɛ lajɛlen ka hinɛ sɔrɔ kama a mɔdenkɛ sanuma a Seyid Sherifu Usumani Madani Hayidara y'o tiɲɛ bɔ barisa diɲɛ bɛɛ bi a kun suma la bi hali k'a dan bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya kanuni diɲɛ bɛɛ ye ka balo ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ la ɲɔgɔn bonya kɔnɔna na a b'o wulikajɔ min na o bɛɛ ye karamɔgɔ Hayidara tɔnɔ ye maa bayirika joli olu bɛɛ lajɛlen purutira ka bɔ Ibilisa bolo k'u bila siratigɛ jɛlen kan ka sanga ni karamɔgɔ Hayidara ka wajuliw ye a ye wele minnu da jɔn ɲuman caman sɔnna k'o laminɛ ni ka kɛ kanda jɔn ye dɔgɔnɔmusow ka fɔ la u tɛ sɛngɛ karamɔgɔ Hayidara foli n'a barikadali la u ko alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ sababu la bi olu ye furu bonya ɲɛdɔn furucɛ ka danw sigili ani denw ladonko ɲuman olu y'o kalan min sɔrɔ k'ali n'a danna u ma zamzamiyu foli tɛ kɔtigɛ olu bolo. Ne tɔgɔ Kajɛ Samaka an bɛ Ala fo Ala barikada Ala ni ce bi an nana an nisɔndiyalen don an sɛbɛnnen don mun de kama Hayidara yeli kama yarabi Masa Ramani kama Ala ka Hayidara kisi Ala ka kisi a jugu tɔɔrɔ ma a jugu dogolen a jugu bangenen Ala ka kisi a jugu tɔɔrɔ ma an b'a kalifa Ala la a n'a denbaya Ala ka kalifa Ala ka a kisi jugu tɔɔrɔ ma Ala ka kisi an b'a kalifa Ala la Ala min tɛ kalifa ten Ala ka kɔlɔsi den Ala ka kɔlɔsi lahara Ala k'an ka diɲɛlatigɛw ɲɛ Ala k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye an b'i fana fo délégation minnu bɔra Mali la yarabi o ɲuman nana cogoya min na Ala k'o bɛɛ ɲuman ta Hayidara foli da t'an bolo an kun tɛ langana biri an kun tɛ Ala cɛ bonya dɔn an kun tɛ furucɛ labato dɔn mais Hayidara kama an ka furucɛ labato dɔn sisan an bɛ Ala dɔn an bɛ Ala fo mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ Hayidara de fo parce que mun na ale le k'an dusukun ka gɛn ale le ka hamina ko an bɛ hamina min na ale le k'an nɔgɔya sisan n'i ye k'ale tɔgɔ wele ka ban diɲɛ bɛɛ b'a dɔn donc Ala ka laɲini sabati a jugu min b'a kɔrɔ a jugu min bɛ yɔrɔ jan Ala ka jugu dɛsɛ Ala k'o jugu dɔn kɔlɔnkolon kana u ɲɛ tɛ kulɔ min na Ala ka jugu dɛsɛ ale filanan an bɛ Jemaliki Cɛsure fo an kun bɛ amusariya kɔnɔ an b'a amusariya ɲɛdɔn Jemaliki nana ko an bɛ min kɛla ko a bɛɛ fude ko an b'a dusukun ɲɛ an bɛ sinamuso kɛlɛ dabila an bɛ sinaya kɛlɛ dabila an b'a furucɛw bonya an b'a limaniya d'a ma an b'an wolodenw ladon k'o de amusariya de an ka faamu an bɛ baara kɛ n'a ye
dɔgɔnɔ muso a sɛwara sisan min bɛ an bɛ dugawu kɛ Ajara ye an bɛ dugawu ɲini Ajara fɛ ale kɔfɛ an b'a muso fo tante Fatumata tante Halima tante Jara an b'o bɛɛ lajɛlen fo tante Aisha an b'o bɛɛ lajɛlen fo a denw an b'o bɛɛ lajɛlen fo Ina Hajara tɔgɔ la cɛmannu an b'o bɛɛ lajɛlen fo Tijani tɔgɔ la yarabi Ala k'o sen sabati dugumakolo kɔkɔ. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fa n'an karamɔgɔ Asid Sherifu Usmani Madani Haidara a yɛrɛ nisɔndiyara k'a kanuɲɔgɔnw ye a ye dɔgɔnɔmusow fo u ka kanu na ani layidu dafa la k'a yira k'a fɔ bɔnɲɛ in diyara a ye a bɛnna a ma o ye laada ye dugawu sanumanw donna bɛɛ lajɛlen hamiw dilanni kosɔn an fa n'an karamɔgɔ n'a ɲɛjɔyɔrɔ Asid Sherifu Usmani Madani Haidara fɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ sigi kun cɛra alisilamɛya donkan baya layidu wɔɔrɔ kan k'a ta karamɔgɔ Haidara bolo dɔgɔnɔmusow fɛ k'a kurakuraya. Am segin ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ka na Mali jamana kɔnɔna na k'an kunda kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu marabolo ale kan fɛn min bɛ tali kɛ Cheikh Mokhtar Kibiru kunta a la ale de sugantira ka kɛ kadiriya maaw olu ka kuntigiba ye Mali jamana o kɔnɔna na ni an k'o ma ko calife général kɛnɛ in sigira ka bɛn ni ntɛnɛn tɛmɛnen utukalo tile 3 san 2026 ko minɛ ni o bɛ Segu marabolo o kɔnɔna na Sherifila Jabarani So tɔgɔ la Fuseni Konate ka sɔrɔlen don kumakan olu bɛ lasaw ma Samayira Sanogo fɛ. Cheikh Mokhtar Kabiru Kunta ale sigila a fa nɔna confrérie kadiriya kɔnɔ Mali jamana kɔnɔna na ka sanga ni o ye kɛnɛ belebele dɔ labɛnna ka kɛ miiri ani tasiye ka ɲɛsin Ala ma hinɛna Sidiyaya Kunta mɔ ni ka laba ka kɛ duwawu do kɛnɛ ye ka ɲɛsin a denkɛ mɔ min sigila a nɔna golo kan. Sidiyaya a y'a minɛ a faw ra k'a minɛ a mɔkɛw ra ka taa s'a tuloma samaw ma a y'olu de ka sira labatɔ fo ka taa s'a saya ma. Sidiyaya fatura ka kɔlɔsi de to a bolo Ala y'a ni minɛ ka kɔlɔsi to Sidiyaya de bolo ni mɔgɔ ye mɔgɔ fɛ ba ni Sidiyaya tɛ wa Sidiyaya kuma o kuma a bɛ min fɔ kundandenw ye o kɔlɔsi de a ko kundandenw a y'a jija kɔlɔsi fɛ an ye ko dɔ k'a faw de sɔrɔ nin kan an mɔkɛw de bɛ nin kan wa nin de y'an ka baara ye a y'a jija a ka wuli k'a don a ka kɔlɔsi ta wa Sidiyaya sara k'a ye mun fɔ a y'a kɛ dɛ an kɔni min fɔ Sidiyaya ale kɔni ta nɔgɔyara Ala ka lahara nɔgɔya ma Ala k'a kungo to a ye. O kɛtɔ ka ɲɔgɔn falen falen kɔrɔfɔw la kumakɛlaw ye a kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka se ka ɲɛfɔliw kɛ maaw ye ka sanga ni baara kɛli ye nin waati in na ni ka laban ka dugawu kɛ ka ɲɛsin Ala ma hinɛna Sidiyaya Kunta mɔ. Sariya kun y'a ɲini an fɛ ko yanni a ka sutura ko a ka ko golo ka se ka sigi de sariya de kun y'o ɲini nka jamana cogoya kosɔn ani waati cogoya kosɔn ani yɔrɔ yɛrɛ cogoya kosɔn ani a yɛrɛ cogoya kosɔn vraiment an y'a ɲini u fɛ u k'a to Ala ni kira kama a ka suturalen kɔfɛ an ka sɔrɔ ka golo ka sigi an y'o ɲini o kumana jɛngɛra n'o ye o de kosɔn an y'a kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ bi. Ka nɔfɛtugu o ka dantigɛliw la ani ka sanga ni kɛnɛ bonya ani Ala wɔrɔma ye a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye u ka se ka diɲɛma ladɔnniya k'a fɔ Cheikh Mokhtar Kabiru Kunta o de taara ka bila a fa nɔna ni ka sɔrɔ ka a forobasigili baaraw kɛ. Sidiyaya denw a kɔrɔw a dɔgɔ kanubaw balima bɛɛ kɛra min kan Sidiyaya denkɛ k'a sigi Sidiyaya nɔna sabali an bɛ min ɲini o kɔfɛ den denmisɛnnin don an b'a ɲini an kɔrɔw fɛ k'a minɛ an dɔgɔw fɛ k'a minɛ an jɛɲɔgɔnw fɛ dugu alimamiw dugutigiw kɔminɛ n'a laminiw diɲɛ alisilamɛw an b'a ɲini bɛɛ ka dugawu kɛ den ye bɛɛ ka dugawu k'a ye. A seriyala maa caman fɛ depuis diinɛ ɲɛmaw yɛrɛmarakafo ɲɛmaw ni kɛnɛ in baaraw min jɔra ka bon kosɛbɛ confrérie kadiriya kɔnɔ a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye wele ka da bɛɛ lajɛlen ye dɛmɛ ni dɛmɛ ka taa ka ɲɛsin calife général kura mɔ a ka baaraw kɔnɔna na. Ka dugawu kɛ
kalifa général Alpha Chokshide Akunta ala ya lemu miniji dogaya ka kenya ni sisan ye ni biyo ka tile 7 sarakati boy ami duko kay ka tla ka duko nyina fe ala ka dawro nema ala ka hinana ani asra meshu belajide ala ka romo ko sallallahu muhammad no bora e flana anyake ni anfaw ankoro kabila cheni muso dumse makoroba anga khalifaw munu be yoro jawna Morocco Tunisie Algérie kana Abidjan Sénégali Mali yoro a belajele ka yamaru kono anya khalifa sigi fanake anya keni alakara ka sunay o jime na kera yani ka khalifa shutura o alakara ka sunay na kera fana khalifa sutura le lungo fe o alakara ka sunay afla be alakara ka sunay a shitu fo alakara ka sunako amola duniya ka fɔ ni baara min sigi kun ye ka se ka confrérie kadiriya o kalifizinare kura sigi ni o min kɛra Sheikh Moktar Kabiru Kunta ye a baaraw fanba masiri la ni miiri ni tasibila ani damakasi baaraw ye ka ɲɛsin dali masa am segin kokura kata Côte d'Ivoire jamana ale konnana fɛn min bɛ tali kɛ muso jɛkuluba ye ni o bɛ Côte d'Ivoire jamana konnana n'a bɛ f'u ma Sherifu Kanu olu taara bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ma an fana karamɔgɔ a se yidi Sherifu Usman Madani Haidara ka ladɔnniya ka fɔ ko ni musoba ninnu yɛrɛ u bisimilara karamɔgɔ Haidara fɛ bonya ni karama ani nisɔndiya o konnana u ka kuma ɲɔgɔnyaw kɔnɔ u da sera u ka haminakow ma ni o dɔw bɛ tali kɛ gɛlɛyaw la gɛlɛya minnu bɛ u kan fo ka taa se u ka denbayaw ma ina fɔ u denmusow k'olu ka furuko fo ka taa se u dencɛw olu ka baarako gɛlɛyaw ma o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ u ka laɲiniw olu lamɛnlen kɔfɛ a se di Sherifu Usman Madani Haidara a y'a yira k'a fɔ k'a b'u fo fɔlɔ u taamasen na fo ka taa se k'u ka laɲiniw faamuna a labanna ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen fana k'u ye yaasa laɲini ninnu o bɛ se ka sabati cogoya min na Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Sadio Sidibe bɛna walawalali kɛ Lutu Sidibe ale ka sɔrɔlenw kan Enfant karamɔgɔ a Seyidu Sherifu Usman Madani Haidara ni a bɛ ni waati la Côte d'Ivoire jamana kan ni a bɛ bila kadara kɔnɔ ni o y'a ka tournée ba ye ni a daminɛna a bɛ ɲini ka kalo kelen bɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ bi o min sen fɛ muso jɛkuluba minnu bɛ Côte d'Ivoire jamana kan u y'a kanu k'u ka jɛkulu tɔ da an fa an karamɔgɔ la ni a bɛ wele association femme Sherifu Kanu u taara bɔ ɲɔgɔn kɛ an fa an karamɔgɔ ye ni ka duwawu k'a fɛ ka tila ka duwawu fana ɲini a fɛ cogo min na laɲini minnu b'u fɛ u y'u da don o la k'o fɔ an fa an karamɔgɔ ɲɛna bɔɲɔgɔnkɛ in kɛra nisɔndiya ni folifoni caman kɔnɔ an fa an karamɔgɔ yɛrɛ a kɛlen ka kuma ta a ye a ɲini musolaka ninnu fɛ min ka gɛlɛ furuso kɔnɔna na o de ye u ka kɛ furusomuso ɲumanw ye u k'u muɲu u cɛw ye min b'a to u bɛ se ka den barikalenw sɔrɔ cogo min na olu de kɛra an fa an karamɔgɔ ale ka kumakolobabaw ye k'a ɲɛsin musolaka ninnu ma u yɛrɛ fana nisɔndiyalenba musolaka ninnu u ye dugawu kɛ an fa an karamɔgɔ na ka denbaya bɛɛ lajɛlen ni ka tila ka dugawu kɛ association Ansar jɛkulu bɛɛ lajɛlen ye o la laɲiniba minnu fana tun b'u fɛ u y'u da don o la fa an karamɔgɔ ye an nana an karamɔgɔ fo kana dugawu ɲini a fɛ a ka duwawu k'an ye an fana bɛ duwawu k'an karamɔgɔ ye tɔn de b'an bolo tɔn in tɔgɔ ye ko Haidara Kanu a cɛmanw bɛ yen a musomanw bɛ yen anw de ye musomanw ye cɛmanw nana an musomanw fana nana ne de y'a présenté a n'an ka tɔn de an bɛɛ de nana ɲɔgɔn fɛ ka na karamɔgɔ fo a ka duwawu k'an ye a bɛna duwawu min k'an ye Ala k'an minɛ bɛɛ lajɛlen ma an bɛ commercew fana na a ka duwawu k'an ye an ka commercew ka diya an den dɔw bɛ yen u ma cɛ sɔrɔ dencɛw bɛ yen u ma furu fɔlɔ a ka duwawu k'an ye u bɛɛ ka se ka kɛ hɛrɛ la si ni kɛnɛya la an nana o de la nin bɔɲɔgɔnko in sen fɛ muso jɛkulu ninnu u fari fununi ani u nisɔndiyalenba u ye foli kɛ k'a ɲɛsin an fa karamɔgɔ ma a ye majigi mun kɛ k'u kunbɛn ka tila k'u ka nisɔndiya jira a la fana o kadara kɔnɔna na a jira k'a fɔ laɲiniba wɛrɛ minnu b'u la ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmusow b'u bolo ani denkɛw ala ma dɔw garijɛgɛ dɔw cɛlasigi la fɔlɔ cɛlaka minnu fana bɛ yen nɔ ni olu ka haminako ye baara sɔrɔ ko ye bi ani muso furu musolaka ninnu da don olu de la ka laɲini kɛ an fa an karamɔgɔ ye a ka se ka dugawu kɛ o la cogo min na walahi nisɔndiya sɔrɔ bari u y'a kɛ cogo min na yɛrɛ a bonyana ma a diyara an ye kosɛbɛ karamɔgɔ y'an tanu k'an lasigi k'a bonya yɛrɛ ɲɛsin an ma ko a diyara ale yɛrɛ o yɛrɛ y'an wasa an bɛ Surakata fana fo n'o ye Surakata Salamanta ye an b'a fo ko a ni ce balima ɲuman don cɛ ɲuman don sini ɲuman don an bɛ Jusu Dege ni fana fo
n'o fana ye ja ka président dɔ ye Lamini ɲuman ta o ye cɛw ka président dɔ ye Sayi Baba o ye vice président an b'u bɛɛ fo. An bɔla dɔrɔn k'a fɔ bɔɲɔgɔnko in a yɛrɛ kun cɛra ni duwawu sanumanbaw ye an fa an karamɔgɔ ye duwawu minnu kɛ k'a ɲɛsin musolaka ninnu ma ni ka tila k'a ɲɛsin diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire jamana ni Mali jamana cɛ min b'a to bɛn ani kelenya bɛ se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na bɔɲɔgɔnko in kuranɛ sanumanw ani duwawu olu kɛra k'a kun cɛ. Ali bi an bɛ to Côte d'Ivoire jamana ale kɔnɔna na fɛn min bɛ tali kɛ El Hadj Abdoulaye Cissé tɔgɔla Misiri ale ye koromo karila ni alabato soba in ni a jɔra Yaku Cissé fɛ ale ye Ansar tɔn de joli a ka nin baaraba in fana kɛra a fɛ a ka kalanso dɔ ye jɔli kɔfɛ Misiriba in yɛrɛ a koromo kariliw kɔfɛ Yaku Cissé yɛrɛ a ye a kanu ka dugukolo fana di karamɔgɔ Haidara ma min bɛ tali kɛ mètre carré 1200 la ni a musaka bɛ t'i jɔ CFA wari $123,000 la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Misiriba in yɛrɛ a birikiden fɔlɔ fo ka taa se karamɔgɔ Haidara terrain min dira ma ni résidence bɛna jɔ a kan o birikiden fɔlɔ o dali kɛra ka bɛn ni alamisa ye utu kalo tile 6 san 2026 n'a kɛnɛ siriyalen kun don alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ yɛrɛ fɛ an fana karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la Amadu Jalo fo ka taa se Buya Kulubali ma ani Jakarija Dambele olu ka sɔrɔlen don kumakan olu bɛ lase aw ma Alhamidu Badini fɛ. Uti kalo tile 6 san 2026 o na kɛ don ye mun bɛ to bunjali tariku kɔnɔna na Ala ɲɛ siranya sira kan ka kɛ ni alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ale ka Côte d'Ivoire taama ye Ala ɲɛ siranya kɔnɔna na alisilamɛw bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu nisɔndiya ani balimaya kɔnɔna na walasa kana tali kɛ baara bolodalen ninnu na. O siratigɛ la baaraw daminɛna ni misiri dayɛlɛ ye misiri mun bɛ la n'a tɔgɔ dalen bɛ El Hadj Abdoulaye Cissé la k'a jɔ ni ka di bunjalikaw ma a sabu ɲuman Yakuba Cissé don n'ale alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru tɔnden cɛsirilen ye mun ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ ɲumanya sira kan bawo ka kɔni ɲɛ a ye kalanso dɔ jɔ kilasi 12 bɛ sɔrɔ mun kɔnɔ. O baara daminɛw kɛra ni alikuranɛ sanuma kalali ye an ka alimamuw fɛ ka alakosumaw caya ni ka duwawukalanw kɛ bunjali imamba fɛ Abu Kone. O baara kɔfɛ fɛn min ye imamusigi ye o baaraw sɔrɔla ka boloda danaya dara maa mun kan Alpha Mahamadu Kamate don kozim cɛ bɔ o ka bonya n'a ka karama kɔnɔna na Imam Soro Bakari. Maaw sɔrɔla ka kuma ta ka waleɲuman dɔn ani bonyamasigi foli kɛ ni k'a ɲɛsin sabu ɲuman ma mun ye ni misiri in jɔ. O siratigɛ la maa fɔlɔ mun ye kuma ta Abubakar Konate sabu ɲuman yɛrɛ tɔgɔya la Yaku Cissé ni k'i da don a ka ɲumanya wale caman na maaw bɛ se lafiya sɔrɔ cogo min. O dantigɛli kelen hukumu kɔnɔna na Bagwe mara a kozim ma ɲɛma n'o ye Imam Alassane Coulibaly ye a fana y'i ka dantigɛliw kɛ. Kɔrɔfɔ sɔrɔla ka di bunjali a wasaden mun bɛɛ la ni maire fana don o ka cɛbɔ ma Monsieur Sami ni ka sɔrɔ ka bunjali mara préfet o ka laseli kɛ ka kɔrɔfɔw datugu. Ni ye Yaku Cissé a n'a y'a parents ta ye Yaku Cissé kɛla den min ye a bɔla parents bɛrɛbɛrɛw de la a bɛ yɔrɔ min na bi a bɔla olu yɛrɛ taya la k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen ta région bɛɛ den de ni k'a fɔ ko Yaku Cissé kaba ye kɔrɔ bɛɛ hakili bɛ Yaku Cissé min lɔntɔ o de ni ko k'i ye mɔgɔ kɛwaleya jate a ka dɔgɔ de nin tɛ a baara fɔlɔ ye an b'a bɛɛ kalama an tɛ se k'o bɛɛ lajɛlen fɔ yan hali sirifu cɛ yɛrɛ bɛ dɔ kalama la hali bi kan an bɛ an sen ma Ala o kan ye ka baara ni ɲɔgɔn caman kɛbaga cɛ an jɛla Ala o kan ye an n'u ni sirifu an bɛɛ lajɛlen bɛ diɲɛ ka dugawu kɛ Yaku Cissé nin ye denmisɛnnin ne hɛrɛjigɛ min bɛ a fɛ a ma kumandiya dugu nin ma a ma kumandiya silamɛya ma donc kozum ko an kana tɛmɛ nin ke ye fo an ye nin fɔ ka yira nabagaw la a misiri joona tɛ nin ye a kalanso joona tɛ nin ye misiri fana tɛ lɔ an fɛ yan ni Yaku Cissé bolonɔ t'a la o kalanso fana tɛ lɔ sɔbɛya sira kan ni Yaku Cissé bolonɔ t'a la o ɲin de a bɛ mɔgɔ la heji o ɲin tɛ fangadan jigi dugu min bɛ dugu ma o t'o la
donc fa para cogo Cheikh Ousmane Madane Haidara si c'est bangebaaw ko képp il faut k'a to ka di o ye o délégation kɛ ka taa i fo Bamako mais ni ala k'i sɛnsɛn ka se o ma ko n ye kuma nin f'u ɲɛna a ko Yaku Sise san 13 i miiriya k'a lamɔ ka sɔrɔ a m'i ye i kumakan k'a lamɔ ka sɔrɔ a ɲɛ t'i la a ko ni Yaku filanw to ko an ye taga comme Kulubalilakaw b'a ka yɔrɔ ka taga mɔgɔ la bogo kari ko Yaku b'a fɔ ko non an bɛ karamɔgɔcɛ dɔ lamɛnna ko Haidara a ko denmisɛn ma ka sonyali kɛ a ko Yaku san 14 a nana ka na sira da olu fɛ k'a bɛ don Ansar la en 1994 k'a bɛ don Ansar la olu jɛnna ka sira d'a ma a donna Ansar la Yaku donna Ansar la mɔgɔ ma se olu ma tele kelen ka na fɔ ko a denkɛ ka tiɲɛni nin kɛ an na so kɔnɔ Baba Sherifu k'i kumakan i la kasɛti ka olu denkɛ jogo lamɛn mankan ma se olu ma o ko ele ko ni mɔgɔ ka wari sɔrɔ i ye hinɛ i badenw la ni mɔgɔ ka wari sɔrɔ i ye hinɛ i wolobagaw la a ko o kumakan kosɔn Sise ka olu bɛɛ laheji ka lulɔ ka di olu bɛɛ t'u ma a bɛ tile i kumakan berebere kosɔn an bɛɛ donna Ansar la an bɛɛ donna a la a ka siya bi san 16 ye n'an b'a la k'an denkɛ ji kaba ko tuguni k'an denmuso minɛ k'a di so yɛrɛ ma min ye a ɲɛmɔgɔ ye k'a ye nin kɛ a furumuso ye ne ma k'a fɔ o tɛ kɛ Yaku Sise a ka dɔ k'an ye dɛ an n'u y'a misiri an dɛsɛra kuloturu la an nana fɔlɔ min na k'a nɛgɛ ji fɔ a tɔ to ka motɛri jigin tuguni ko ni kuran ka tigɛ lɔngolo a ye nin bila misiri kana lɔ a ka ko caman nin kɛ o k'an balima la taa hiji la yarabi tɔ min ye kɔfɛ k'o nɔgɔya ye ala b'o kɛ la mais ka foli nin ɲɛsin mɔgɔ fila ma Yaku Sise parce que an da denmisɛnnin bɛrɛbɛrɛ don a tagama ɲɔgɔn n'a ye Bakaro a ka caman fɔ sisan mais an n'u ka min lɔ c'est que a Burukina bɛɛ fɛn caman da dugu nin kɔnɔ a Burukina bɛɛ fɛn caman na mais an bɛ min kunna bi o ye misiri a misiri lɔni fɔlɔ tɛ nin o ka bɛ karamɔgɔ ka jinɛ ɲɛmɔgɔ k'a fɔ sisan misiri ma dɔ a ɲɛnama ba n'a ma Burukina kan donc kana fɔ o la mais k'a fɔ Cheick ɲini ko an sardi mɔgɔ minnu bɛ yan an ba de bɛrɛ olu ye parce que Burukina bɛɛ baara bɛrɛ yan i ka mun f'u ɲɛna u b'a ta la ka baara kɛ an bɛɛ damadamanin fɔ la basi ko le ka gɛlɛn an fɛ yan an sardi mɔgɔ bɛɛ tɛgɛ dɔrɔnso ka taa basi di ka basi caya mais nka la u ma k'i ɲɛnama u b'a fɔ ne yɛrɛ ka sira de souvent opération gazi nin a bɛ défaut bɛɛ kɛ u bɛ wari b'u ya kɛsu la ka gazi nin san a bɛ kɛ sababu ye dɔw bɛ si sɔrɔ le kalanso lɔ la dɔ ko n'i ka kalanso lɔ i ka kaso bon datugu mais e k'a fɔ k'o ka kalanso lɔ denmisɛnninw bɛ kɔnɔ u bɛ dɔɔnin sɔrɔ u bɛ ɲamalon sɔrɔ. Yaku Sise ale mun bɛɛ la n'a ka ɲumanya walew tɛ kɔtigɛ a y'a kanu ka dugukolo dɔ di mun fɛnsan bɛ taa mètre carré 1200 la ni alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɛyɔrɔ an fa n'an karamɔgɔ a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara ka so kura na jɔ yen nɔ wa a birikiden fɔlɔ fana dara Mali alisimɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmaaba o tigɛ barakama in fɛ an fa n'an karamɔgɔ a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara kɛnɛ nin ka yan alhamdulilayi Sise le k'a ŋaniya k'a bɛ terrain 2 di karamɔgɔcɛ ma a terrain 2 bɛɛ bɛna 1200 mètres carrés ma pour que résidence Cherifuya dɔ ye sɔrɔ Bunjali parce que k'a ɲini ala fɛ ko a ye fɛ karamɔgɔ siya la bon kɔnɔ siɲɛ 1 ala k'o latigɛ o latigɛnin kɔfɛ a ye nana miiri n bɛ se ka mun kɛ karamɔgɔ ye n bɛna terrain 2 d'a ma pour que a sibo ye se ka lɔ alhamdulilayi a nana o pierre sigi karamɔgɔ fana k'an bonya ka n'o bolo a sigi n'a tɛgɛ sanumanba ye n bɛ se ka n'a tɛgɛ sanumanba ye n'ala sɔnna ni saniya ka don ko la o bɛ taa o tɛ lɔ bon nin an b'a ban a tɛ mɛn karamɔgɔ ka laɲini ta sisan ko ni bon banna k'a bɛna dayɛlɛ donc n'an ye fɛ karamɔgɔ in na fo an ye nin laban ye n'ala sɔnna fana an bɛna laban kuma laban ye min ye an bɛ bunjalikaw fo parce que an k'a lase n ko karamɔgɔ k'an ka na an tɛ bɛ sigiya la mais depuis karamɔgɔ dole yan bunjalika bɛɛ wulila k'an wasa
Ameto bunjali dugu kɔnɔna na Côte d'Ivoire jamana kan ali bi fɛn bɛ tali kɛ bunjali ansaru olu ka wajulu kɛnɛba o sigira ni ŋo ɲɛnɛmaya silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ yɛrɛ de fɛ a kɛnɛ kan i bɛ se k'a ye k'a fɔ maaba caman tun bɛ yen nɔ Côte d'Ivoire maa ɲɛmaw la a baaraw kɛra ka bɛn ni alamisa utukalo tile 6 san 2026 bunjali balontanterɛba kan min tun minɛlen bɛ k'a fa iko da kɔnɔ ye Sherifla Jabaramuso tɔgɔ la an ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen Jakarija Dambele ale ka jaw don fɛn bɛ tali kɛ Alhamidu Badini ale walawalali kɛ a kan bunjali terɛnba kan alisamaya dɛmɛtɔn ansaru tɔndenw ani tɔn kanubaw o sɔrɔla ka yen sɛgɛrɛ jama bɔlen i n'a fɔ kɔnɔkulu yaasa kana tali kɛ wajulu kɛnɛ na ka kɔn alisamaya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔrɔ kan maa caman de kuma ta ni kɛnɛ kan Monsieur Saliku Sangare n'ale Fédération de la Bague ye o maa ɲɛma ye o dama dɔrɔn tɛ Madame Fatumata Aidara n'ale muso ka délégué bunjali section tɔgɔya la a fana ye kɔrɔfɔta ka waleɲuman dɔn ani bonyamasegi foliw kɛ ni ka ɲɛsin alisamaya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ma Bakari Konate n'ale Yaku Sise ka kuma lasela ye a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko mun ye alisamaya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye a ka ni sokura ka baaraw na kɛ san 2 kɔnɔna na Imam Bakayogo Suleiman n'ale Kozim cɛbɔ ye o fana y'i ka dantigɛliw kɛ ni kɛnɛ kan nisɔndiya ani muyamuya kɔnɔna na kuma sɔrɔla ka di Mali alisilɛmɛ diinɛ soba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma ma an fana karamɔgɔ Seyid Sherif Ousmane Madani Aidara n'ale y'i ka laseliw kɛ nisɔndiya ani muyamuya kɔnɔna na ka waleɲuman dɔn ani bonyamasegi foli kɛ ni ka ɲɛsin bunjalikaw ma o ka kunbɛliko ɲuman na su in na kuma ti jaya an jɔn bɛ musoba dɔ de tɔgɔ la an bɛ fɛ k'o tɔgɔ fɔ su in na min ka wolo kɛra tari a fɔra min ma bali tuma mɔden tarawele fifiya maga waliya maga mɔkɛ musa ni mɔkɛ dantuma masa wulandi jɔn zadigi turamaga masali wulanba jɔn zadigi turamaga ale de ye tabi kɛ ka tabiyara kɛ ka misiri kɛ ka misiri bɛnbu kɛ ka jaburu jɛkɛ alikibe makanju kanju amata alikibe makanju kanju fariyata o de ye sisi bange sisi gɛmu bange gɛmu tɛnɛ bange a fɔra i ba ma ko tarawele k'a fɔ a ma dɛmɛlɛ k'a fɔ a ma kɔmɛ k'a fɔ a ma kebe k'a fɔ a ma kunu ta faro ta kara bɛn ta cɛn ta mɛ tɛ juru tɛ tara wara tarata kɔ taramusow de e ni ɲɛ kɛ o kɔfɛ an bɛ min ɲini an karamɔgɔ fɛ n'o ye Cheikh Seri Ousmane Madani Aidara o ye ka dugawu kɛ tɔndenw ani kɔmɔgɔw ye tɔn kanubaw ye ka da ka naliko fɔla tɛngɛla yɛrɛ kɔnɔ mobili seki le wulila ka mɔgɔw ta ka na donc o la fédération kɔnɔ section si tɛ yen min ma convoi kɛ o la an bɛ foli ni kɛrɛ an karamɔgɔ ye a n'an ɲɛjɔrɔ ye an bɛ Ala fo k'a tanu k'a barikada Ala ye min ye bidon jira anw bunjalikaw la a bɛ san 30 ni kɔ wala ka taa san 40 an ye nin don laɲini Ala fɛ Ala ma jira an na fo bi o la an bɛ Ala fo k'a barikada Ala min ye nin bidon jira anw ni aw la an b'a ɲini Ala fɛ bi ɲɔgɔn caman bɛ Ala bolo Ala k'a latigɛ an ye nin kɛra dabɔ nin kana k'a laban ye o la an ɲɛjɔrɔ an b'a fo an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɔlɔsi k'a tanga a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ani taamaden bɛɛ lajɛlen maa o maa se y'an yɛrɛ se yan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na nin diyara anw ye an bunjalikaw an t'a dɔn an bɛ nin bila minɛn min kɔnɔ musow ko an karamɔgɔ ko k'a f'i ɲɛna ko i ka dugawu kɛ musow ye i ka dugawu kɛ musow ye ani denw ye sabula denw musow kamana gana denko la o kamana gana denko la denw kɛlen bɛ kamana gan fɛn musow bolo ko i ka dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ musow ye o denw tɔgɔ la an bɛ kuma na mɔgɔ min ka kuma la su in na o le bɛ Kozim ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Alhasan Kulubali ani an ka limamuba n'o ye Alhaji Abu Kone ani an ka kabilatiw ni an faw n'o ye Konatelakaw ye alhamdulillah o ma se ka kɛnɛ sɔrɔ nka o jusukun bɛ yan ko ka fori di an ka serifu cɛ ma ko ka fori di Bamadani den ma ko ka fori di Basita den ma ko ka fori di Kira Mɔden ma ka fori di Berebere ma alhamdulillahi rabbil alamin ni serifu cɛ dɔ la anw ka dugu la
vraiment an nisɔn ka di an k'a lɔn ale bɔni kɔfɛ ya bilahi masubako mun bɛ bonyali ya gbɛrɛya mun bɛ bonyali ya ni ale la hɔrɔma ye ala b'o cɛ ka bɔ yen alhamdulillah ni kira mɔden yɛrɛ bɛ yan o ye kira joli le alhamdulillah an k'a dɔn n'a fɔ kira yɛrɛ b'an fɛ yan o tuma ni ale donna an ka dugu la gbɛrɛya mun bɛ yen o gbɛrɛya bɛ bɔ yen n'ala sɔnna hɛrɛw bɛ na vraiment k'an bɛ serifu cɛ ko jalika bɛɛ lajɛlen fo an ka limanba tɔgɔ la ka tila k'an ka muso banbamusow fo k'an ka bureau international fo n'o ye fadi ye ka bureau national executive national fo ka tila ka naba bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini ala fɛ bɛɛ nana hɛrɛ la ala ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la nin sanga in na kuma ka surunya o de b'an bɛɛ nafa sabu an bɛ yɔrɔ min na sisan bɛɛ mako bɛ an karamɔgɔ kumakan de la jamanfɛn dan b'a la n'i y'a fɔ dɔrɔn ko quoi kɔgɔ ja ye min ye mɔgɔw b'o dɔn n'i ko sukaro o ja degere dɔnnen don n'i ko di o ja degere dɔnnen don mais degere tɛ ja min na o ye an karamɔgɔ kumakan ye a n'a ka yamaruw labatoli. An fana karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara ka Bondiali taama Bagwe région kɔnɔna na o na kɛ don ye mun bɛ mɛn ka lakale tariku kɔnɔna na. Ni ne fana b'an sɛnsɛn ni k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan min bɛna lase aw ma Kafunɛ Bacili fɛ. Senegal jamana kɔnɔ bɔlɔlɔ sira TikTok mɔgɔ dɔnnenba 3 olu welela bɔgɔ jeninnen ka k'u ɲangi fanga fɛ barisa k'u ye ja dɔw latɛmɛ u ka compte TikTok kɔnɔ min ye dɔgɔyama ani lagosi ye ka taa Senegal jamana ɲɛma Basiru Diomaye Faye ma ka da o jaw publieli kan u ka TikTok compte kɔnɔ o de kɛra sababu ye kiriw nɔ minɛ influenceur 3 ninnu Senegal jamana kɔnɔ u ka minɛli a ye ɲuguɲugula wuli ni ɲagaɲaga ye jateminɛlikɛla dɔw ka fɔ la ko kuma na ko maa sago tɛ i yɛrɛ la bilen k'i hakilinata fɔ wali kelen k'i fɛla fɔ politiki ko binakun kan bɔlɔlɔ siraw kan n'a ma laban ka taa kɛ kɔlɔlɔ i yɛrɛ kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ bɛɛjɛ fanga de bɛ jamana kɔnɔ a ka kan maaw k'u hakilinaw di o liberté d'expression kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuma bɛ fɛn mun kan maa bɛ se ka fɔ o liberté d'expression bagabagalen don Senegal jamana kɔnɔ bari influenceur 3 ninnu u kɛlen kɔfɛ ka ja bila u ka compte TikTok kɔnɔ o de kɛlen filɛ ka kɛ bɔnɛ u bolo Mandun Job a lakodɔn tɔgɔ bɔlɔlɔ sira fɛ Lamine Daru abonné 500 ni kɔ de b'a bolo bɔlɔlɔ sira kan a lajɛlen don maa kanunenba fana don a ka ja bilalen a bɛ ye maa bayirika caman de fɛ ale ɲangira kalo 3 kaso la maa tɔ 2 Mage Jaw n'ale bɔlɔlɔ kan tɔgɔ ye Ustaz Chepi ani Musafu Njayi o ka compte tɔgɔ ye Njayi Tuba kalo 2 kaso o ɲangili dara olu kan Amandi sefa wari 100 a yirala k'a fɔ u ɲangira wa u kan ka k'o de fana sara influenceur 3 ninnu surunali donbagaw ni o ye avocat ye Abinar Njayi ale ka fɔ la ko influenceur 3 ninnu ye ja minnu latɛmɛ u ka bɔlɔlɔ sira kan ko juguman tɛ k'a laɲini ye dɔrɔn k'u ka abonnéw de ɲɛnajɛ bari yɛlɛkow de b'a kɔnɔna na mais k'a fɔ ko de bɛ taa kɛ sababu jugu ye fo ka fangala taga se olu ma k'o ye waleya ye a ma min faamu wa min kɛra n'a ma bɛn fana. Benin jamana ɲɛmaakɔrɔ Patrice Talon da seginna ka don jamana marali la politiki ko binakun kan baw a sugandira ka kɛ Sena wasabulon ɲɛmɔgɔ ye kalo 2 kɔfɛ ka sanga ka jamana ɲɛmaaya kuncɛli san 5 manda de b'a bolo o wote kɛra bara kɔnɔ dɔgɔkun 1 kɔfɛ ka sanga ni yɛlɛma doni ye jamana sariya sunba sariya kisɛw la Benin jamana kɔnɔ Sena wasabulon farala jamana maratogo kan k'a bange san 2025 ka sanga ni yɛlɛma ye yɛlɛma mun donna jamana sariya sunba sariya kisɛw la san 2025 wasa ka jamana politiki ko sigi bɔlɔ kelen kan jamana ɲɛta ka se ka sabati ka ninkura fiyɛ jamana marato wɛrɛ la Sena wasabulon a kɔnɔma ye maa 25 ye danaya dara olu de kan jamana ɲɛma Urumiyal de Wadanyi fɛ Sena wasabulon maa 25 ninnu cɛma jamana ɲɛma kɔrɔ 3 bɛ a la Nisefor Soglo ale si bɛ san 91 na a ye Benin jamana mara san 1991 ka taa bila san 1996 la Thomas Boni Yayi ale ye Benin jamana mara kɛ san 2006 ka taa se san 2016 ma Patrice Talon ale ye jamana mara san 2016 ka taa se ɲinan san 2026 ma Sena wasabulon maa 25 ninnu a nunjuru samabaga ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Patrice Talon ye bawo danaya dara ale de kan ka kɛ Sena wasabulon ɲɛmɔgɔ ye kalo 2 kɔfɛ ka sanga ni a ka jamana ɲɛmaaya baaraw ɲɔngirili ni jamana ɲɛmaa kura sugandira ka bila Benin jamana kɔnɔ n'o ye Urumiyal Wadanyi ye.
Kongo RDC jamana kono wagati min bɛ jamana gouvernement bolo wasa ka taa ka laɲini gafew ani a dalu gafe da Cour internationale de justice yɔrɔ o furancɛ bɛ kuncɛ octobre kalo tile 4 san 2027 o cogo kelen do wagati min fana bɛ Rwanda jamana bolo ani Kongo RDC cɛ gɛlɛyaw la a kana ni o gafew ni dalu ye o fana kan ka dafa san 2028 décembre kalo tile 4 Kongo RDC a taari ka damakasili kɛ ka nisɔngoya jira Cour internationale de justice kiri jɛlatigɛ soba la ka bɛn ni juin kalo tile 26 ye san 2026 k'a yira k'a fɔ a bɛ Rwanda jamana jalaki karɔgɛlɛya wale ni ninjuguya ani buna adamadenya buruja waleya minnu ni olu bɛ senna Kongo RDC kɔnɔ Rwanda jamana nɔ de don wa o karɔgɛlɛya a n'a buna adamadenya buruja waleya ninnu a bɛ senna Kongo RDC kɔnɔ a bɛ san 30 bɔ ɲina maa hakɛya minnu ni olu nin tora mankan in na a ka ca maa miliyɔn caman ye Kongo RDC jamana ka fɔ la ko Rwanda jamana de bɛ ka jugulamɔgɔw su ka musakabaw taw ye k'u ɲɔni ka kɛ Kongo RDC basigi tiɲɛni kan Rwanda jamana fana fanfɛ ale fana ye jalaki bin Kongo RDC jamana ma ɲɛmɔgɔw ma k'a yira k'a fɔ mamurutilen jɛkulu minnu fana wulilen don Rwanda jamana kɔnɔ n'olu b'a fɛ ka Rwanda jamana basigi tiɲɛ kabiri ni san 2000 san kana se bi ma Force démocratique de libération du Rwanda ko Kongo RDC jamana ka ko kolokololen don min bɛ ka kɛ bagabagaba ye Rwanda jamana ma u kɔni kɛmɛ ka jalaki minnu bi ɲɔgɔn kama don dɔgɔdalen do kɔni dan sigilen do Kongo RDC jamana ye cogo min don dɔgɔdalen fana dan sigira Rwanda jamana ye u ka na ni u ka gafew ye ani u ka dalu sigana kunkan u b'a la ka minnu ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma Kongo RDC jamana ale kan k'a ka gafe ci Cour internationale de justice la sani san 2027 octobre kalo tile 4 cɛ Rwanda jamana ale fana kɛmɛ ka siga min kɛ Kongo RDC jamana na o gafe ni o daluyaw ale fana kan k'o ci Cour internationale de justice la sani san 2028 décembre kalo tile 4 cɛ Uganda jamana bina ka kɛlɛbolo dɔ ci bande Gaza kɔnɔ wasa u ka taa dɛmɛ don bande Gaza kaw ma basigi ɲinini na ka sanga ni bɛnkan sɛbɛn tɛgɛnɔ bilali bɛnkan sɛbɛn min n'a bɛ mugujugu ni maramafɛnw bilali ko fɔ bɛn kɛra o kan juillet kalo la Uganda jamana bina kɛlɛbolo min bila bande Gaza ka bolo kan kana basigi ɲinini na Israel jamana kɔnɔ a miiriya ɲuman bɔra Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump de la ale min y'a jira k'a fɔ fɛɛrɛw ka ɲini ka bila sen kan mugujugu mankan dalen kɔfɛ min bɛ se ka kɛ walasa ka bɛn ni kɛlɛɲɔgɔnya sabati Uganda jamana wasabulon kɔnɔ wasadenw olu kɔni hakilina in ta ka don ba la ka yira k'a fɔ jamana ɲɛma Yoweri Museveni a ka laɲini ye fɛn min ye n'o de ye ka se ka kɛlɛbolo dɔ ci bande Gaza kɔnɔna na u ka taa basigi ɲini Israel jamana tɔgɔ la ko jɛn kɛra ni a ye wasabulon kɔnɔ wasadenw fɛ Sorasiya ma ɲɛma General Henry Matijiko ale kɔni ye bɛnkan in hakilina fo kosɛbɛ wasabulon ɲɛkɔrɔ jamana 4 wɛrɛw olu fana y'a yira k'a fɔ bɛn ni basigi ɲinini na bande Gaza k'u ka dɛmɛ be Maroko jamana bɛ o la Kosovo, Albanie ani Kazakhstan o de fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafonidiso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni sanga kofɔlen ye ka se ka o ta k'o da aw tulo kan an bɛ segin ko kura ka aw fɔ ka tulo majɔ a n'aw ka ɲɛmadali la n'ala ma basi k'an na n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na aw ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ni waati kelen na yan'olu cɛ an bɛ dugawu k'an ka jamana ye ala k'a basigi ka bɛn ni kelenya sabati jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma